Isu foli ni tanu ni barkada anto ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen ma ka ɲɛsin diɲɛ kɔnɔma bɛɛ lajɛlen ma ka tanu ni barkada ni waleɲuman dɔn k'o ɲɛsin sofila masa ma jabaru wahidu n'an y'ale tanu an bɛ rasulu tanu k'a barkada ni k'a waleɲuman dɔn nɛɛma ni kisi b'a ye ala k'o jidiya kan k'an masaw fo olu sara t'an bolo barkada ni waleɲuman dɔn tɛmɛnen ko an bɛ dugawu kɛ ale bi ala k'o bolo kan siw jɛ an kɔrɔ ka banakɔrɔw bankura kan'u si sɔrɔ jan k'u ka tɔɔrɔ n'a ye ala ka jidi kɛ lafiyaw la kanuba jama ka fo k'u barikada ni k'u waleɲuman dɔn an masa minnu bi tiɲɛ so badabada dali ala ka nɔgɔya olu n'an ka banbaatɔw bɛɛ lajɛlen ye n'an ye kanuba jama fo k'u barikada ka bɛn n'u sigiyɔrɔ cogoyaw ye ko bɛɛ ni ɲankuma faso kɔnɔ ani faso kɔ kan an kanuba bi yɔrɔ fɛn fɛn na an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye an sigikun ye kunnafoni ko ye ka kunnasiri k'o basi ka bɔ olu fana na fɛn min k'a dɔn kunnasiri o basi fura ye kunnafoni minnu bɛ fasiri sɛbɛn kɔnɔ anw b'o kelen kelen sugandi i n'a fɔ tiganikuru na kumaba ti ban o kelen kelen minnu sugandira o na k'u garijɛgɛ ye tulo ɲɛgɛlɛ jɔko ɲuman ni ɲamada ko ɲuman an bɛ dugawu kɛ ala ko nɔgɔyaw ye k'a lase ko ɲuman ala ko nɔgɔya an yɛrɛw ye k'a mabɛn ni k'a cari suya kolɛtigi ni nɛgɛ sujurutigiw don k'u ka bisimila ala ko nɔgɔya u yɛrɛw ye o kumana Yusu ka baasi t'i yɛrɛ la Tarawele baasi ɲɛ bɛ foroba monturu kɔnɔna a bɛ kɛ cogo di o dun o ye baasi ni ye o ye baasi ni ye nka farijaga bɔ fana don ala k'a kɛ jurumu kafari ye ala k'a kɛ jurumu kafari ye farijaga bɔ ala k'a ko ye ka jiri kɛ lafiya la ka ban pepepewu sisan kɔni i b'ale maaw de tɛgɛ la ka yala a muranin ni sɔgɔsɔgɔnin ani sumayani o ti ban ma o kɛ man sigi ɲɔgɔn ye dɛ o kɛ man sigi ɲɔgɔn ye awɔ an ta ye mura virus ni sɔgɔsɔgɔnin virus ye mais coronavirus ale bɛ farajɛla dala ye ale b'olu dala ye sofila masa yɛrɛ kɛn bɛ k'o kɛɲɛ ko yir'u la sisan tasuma kɛn bɛ ka farajɛla tila bɛɛ minɛ bi hali u yɛrɛ t'a tasuma dɔw bɔ min f'i ɲɛna o tasuma mana sa o dugusɛjɛ jizo bɛ dugu kan jizo bɛ dugu kan ni o fana banna corona bɛ fali daminɛ a b'a la u sɛgɛn bɛ sa ala kɔni ala ka ko d'u ma mun ɲina farafinna ko amina rabi sofila masa b'a yɛrɛ sago la wallahi a b'a yɛrɛ sago la n'o tɛ t'a tasuma bɔ yɔrɔ dɔ sisan n'o tɛ se t'anw ye dabali t'anw ye wallahi ni nin ko ye k'u cɛ a kɔni a bɛ yan awɔ a bɛ yan dɛ a bɛ yan an k'an kɔlɔsi a tɛ ko m'u ta de ala kana k'u ta ye a tɛ ko m'u ta wa ala kana k'o ye ya rabi ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn man tɔɔrɔ si tɛ yen kɔni ayi an bɛ la moro Sedina Umar Keita ale ni aw k'a dɔn min ye damelekɛ olu kɛn bɛ aw k'a dɔn ka ko minɛ bi réalisation sira fɛ sira kamara awa min ye ale bɛ nɛgɛw karafe la n'o bɔra yen sa Zedi ye aw k'a dɔn min ye a ko bɛɛ lajɛlen bi tɛmɛ ale fɛ yen jamadugu kɛfa k'an kɔlɔsi kuyate awa secrétariat la ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn an min ka kɛnɛ kɔni tɔɔrɔ t'a la an tɔɔrɔ si tɛ yen baasi foyi tɛ yen marahaba bɛɛ de denmisɛnw ka kɛnɛ alhamdulilayi o de y'an hamina ko belebele dɔ ye sigiɲɔgɔn ɲumanw dun man tɔɔrɔ si t'u la ala k'an kisi a jugumanw tɔɔrɔ ma denw b'a dun baasi foyi t'u la k'a ka dugawu k'an ye ala sɔnna a tulo b'i la ala k'an kunnaja inshallah ala ka sababu ɲuman na moro k'a dɔn an furumuso ladiriw an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ko ni baara moro asura ale k'a dɔn kununko kun don an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka jamana basigi ala ka jamana in basigi ala ka jamana in basigi ala ka jamana denw ala k'an bɛn ala k'an bɛn moro ni gɛlɛyara cogo o cogo an k'an sigi ka kuma a gɛlɛyara cogo o cogo an ka ɲɔgɔn filɛ ka kuma a gɛlɛyara cogo o cogo an ka nɔrɔ ɲɔgɔn na a bɛ ɲa ten de wa sayɛlɛma barikama fila de tugura ɲɔgɔn na sisan nɔ sayɛlɛma barikama fila ala k'a bɛɛ kɛ hɛrɛ ye jamana ala k'a bɛɛ kɛ hɛrɛ ye jamana in da kan ala k'a yɛlɛma asura barika kama k'a sabu kɛ min ye dakanjugu b'an bolo sisan dɛ ala k'a kɛ ɲuman ye ala k'a kɛ ɲuman ye a bɛna taa dɔw ŋaniya kɔni a ka tiɲɛ de o ti ban diɲɛso sigi la ka tiɲɛ dɔrɔn o ti ban diɲɛso sigi la o ti ban n'o banna ɲɛnajɛlan ti sɔrɔ so fila masa b'olu dɔw bila kana maa ɲumanw ɲɛnajɛ de ala k'a kunna amin bro kunnafoni fɔlɔ n b'a di ma n'i y'a di an b'a minɛ Yusu ka hakɛto belebeleba ka sɔrɔ k'o ɲini nabaliya joona ko n'u taabolo don kunnafoni a lamɛnbaw bi kɔrɔtɔ ni beleke lajɛ a dɔ la ni waati yɛrɛ n'a tora ka tɛmɛ dɔɔni a bɛ kɛ dɔw ɲɛna yɛrɛ ko a ko ma bɔ fɔlɔ nka ko bɛ n'a taa cogo don fɛn min ye nansarakɛ ka dabaliw ye a kurunfɛn anw dɔnko b'a la sa nka n'a sera yɔrɔ dɔw la a b'an ɲɛ guwa nansarakɛ dabali ma ɲi dɛ Yusu an bɛ sɛbɛn daminɛ fɛn min ye Ordre d'Afrique ye n b'a daminɛ n'ale ye n'an ye Ordre d'Afrique ta i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ kuma utu kalo tile 18 kan 2021 o t'a san yɛlɛma fɔlɔ ye wa a san yɛlɛma fɔlɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko min ye malidenw ka wuli ka jɔ ye ani murutili
i b'a ye k'a fɔ ko yala ko fiɲɛ k'a y'o kungilenna minɛ wa an wulila kun min kama ko fiɲɛ kundalen don o kungilenna kan wa ayiwa nin ye i k'a dɔn Ariyɛti Sam Traoré ale ka fasiri ye Hɔp d'Afriki kɔnɔ bi Yusu a ko san yɛlɛma seli fɔlɔ ye nin ye a kɛra ka bɛn ni arabadon ye Ibrahim Boubacar Keita ka fanga bisibasalen o dafirili i b'a ye k'a fɔ Yusu ko u y'a wajibiya k'a kɔsɛmɛ dɛnɛ na a ka wala sɛmɛ o wala sɛmɛ k'o taara kuncɛ ni fanga dafiri ye wolomasiri sabaw olu donna kulon na ayiwa min ye wolomasiri tabaw ye olu kɔni i k'a dɔn k'a fɔ k'a ko bɛɛ lajɛlen kɛra k'a sɔrɔ joli ma bɔ n'i ma bɔ a ko la k'o kɛra i k'a dɔn dɔnkoba ye olu bolo ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ ni wolomasiri tabaw bɔra don min na kabi maaw y'u kundalen i k'a dɔn yɔrɔ dɔw kan k'i b'a ye ko jama y'u kunbɛn ni nisɔndiya ye k'a sabu kɛ jama ye kalo caman kɛ u bɛ ka bɔ i k'a dɔn ni k'u k'a da Ibrahim Boubacar Keita ka fanga la fanga fana tun bɛ k'i kangalama fasaya ka bɛn ni jama ka taabolow ye o kumana Yusu ko fɛn min ye kɔlɔsiliw ye olu y'a jira k'a fɔ ko waati dɔ kuma sera a ka ja maaw farala ɲɔgɔn kan o fara ɲɔgɔn kan kulu ko i k'a dɔn k'o kɛ kɛlɛkulu ye ka wuli ka i k'a dɔn Ibrahim Boubacar Keita ka fanga k'o sɛgɛrɛ politikimaw tun b'o la fanga senamatɔnw ka taa se i k'a dɔn k'a fɔ fara ɲɔgɔn kan jɛkulu wɛrɛw ma ani diinɛmaw fo ka taa se i k'a dɔn tɔn caman wɛrɛw ma u bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka kulu min k'o sigi u y'o tɔgɔ da ko i k'a dɔn M5 Mouvement de 5 juin Rassemblement des forces patriotiques M5 RFP o y'a kuma lasurunya ye Yusu hakilina kun ye jumɛn ye ka kɛlɛ kɛ ni ka i k'a dɔn u k'a disi da yuruku la lakanabaliya baarasɔrɔbaliya an bɛ hakɛto ɲini jama fɛ lakanabaliya baarasɔrɔbaliya n'o ye baarantanya denmisɛnw ka baarantanya ye ani k'a dɔn kalan a taabolo ko kɛlɛ kun y'o ye yɛlɛma ka don olu la kumana fɛn min i k'a dɔn o bɛɛ tɛmɛnen kɔ o de i k'a dɔn ɲanfamuma y'o la fo nana kɛ i k'a dɔn jama ka wulili ye o jama wuli o kun cɛra ni fanga dafiri min ye hakilina kun ye jumɛn ye ko yɛlɛma ka don taabolo la ko yala ko yɛlɛma an kun y'o min ɲini ko yɛrɛ kɛra wa a dɔ la i n'a fɔ Clément Danbele ale ye tɔn dɔ maa ɲɛmaa ye k'olu sigi kun ye yuruguyurugu kɛlɛli ye ani k'a dɔn baarantanya kɛlɛli ye ko fɛn min k'a dɔn fara ɲɔgɔn kan kulu ko olu ye wuli ka jɔ kɛ ko nka k'an sigi bɛ ka o jaabi makɔnɔ ko jaabi dɛsɛlen de ka na o ye Clément Danbele ka hakilina ye a ko yɛlɛma yɛrɛ min n'o kun ɲinina ni maaw wulila ka o kɛlɛ de kɛ ayiwa k'o dɛsɛlen don ka na fɔlɔ dɛ ko i k'a dɔn nimisa o ye dɔw sɔrɔ nka min ye furancɛ fanga in ye k'ale a siga b'ale la k'a fɔ ko olu bɛ se ka kow bɔ o cogo la o ye Clément n'a ka hakilina ye o kumana fɛn min i k'a dɔn k'a fɔ ko a tɛ se ka kow k'u yɛlɛma a ka ja ko maaw sigilen don ka fɛn min kɔnɔ min ye yuruguyurugu kɛlɛli ye ko nɔ ma bɔ o la ayiwa ko nɔ ma bɔ lakanabaliya fana na ayiwa ko nɔ ma bɔ jumɛn fana na o ye i k'a dɔn kalan taabolo juguya ye ko nɔ ma bɔ o fana kɛlɛli ko la k'a kɛlen don jigitigɛ a belebele ye dɔw bolo ko fɛn min ye fanga dafiri dɔw dugujɛ ye ko colonel Asimu Goita ale i k'a dɔn k'a fɔ n'u y'ale sugandi k'a kɛ fanga dafirikulu ma ɲɛmaa ye k'o jɛkulu tɔgɔ da ko i k'a dɔn Conseil national pour le salut du peuple CNSP ko o min tun ye wolomasiri tabakulu ye Yusu k'olu farala ɲɔgɔn kan ka Asimu kɛ maa ɲɛmaa ye ayiwa ko min ye k'a dɔn a kɔni ko u ye sigi ka kuma olu bolo da hakilina falen-falen olu kɛra ka maaw wele ka fara ɲɔgɔn kan kalo damadɔ o kɔfɛ k'u sera ka gouvernement kura sigi gouvernement min ye furancɛ fanga gouvernement ye k'o maa ɲɛmaaya di bandaw ma ani k'a dɔn k'a fɔ ale ye wolomasiri taba ye min bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la fangabulon ɲɛmaaya o dira i k'a dɔn premier ministre Moktar Wane ma ale kɔni kun ye siwili ye ko fɛn min ye k'a dɔn o ko min filɛ nin ye a ko gouvernement fɔlɔ ko o fana da walona o da walona kalo alo ma mɛn kosɛbɛ k'o kɛra i k'a dɔn k'a fɔ k'a sabu kɛ olu ka taabolo ye ko olu dɛsɛn bɛ ka nɔbɔ ko la senfofo bɛ senna wolomasiri tabaw dusu tiɲɛnen ayiwa ko kow tɛ ka yɛlɛma olu y'o gouvernement da wolo ka bɛn ni mɛn kalo tɛmɛnen ye o kumana Yusu i b'a ye k'a fɔ k'o kɛra i k'a dɔn fanga a dafiriko filanan ye fanga furancɛ fanga ye o kɔnɔna la ko min ye i k'a dɔn nin ko ye sa ko malidenw kun sigilen ka jaabi min kɔnɔ a b'u ɲɛna ko jaabi ye nɔgɔni ye koyi ayi ko jaabi ko nɔgɔni tɛ nka k'a dɛsɛlen don ka na wolomasiri tabaw k'u dun bɛ wuli ka jɔ la dɛ fasiri kɛba n'o ye i k'a dɔn Ariel Sam Traoré ye a ko k'u ka wuli ka jɔ ko nɔ bɛ ka ye a la k'a sabu kɛ mun ye o kumana k'i b'a ye k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn wolomasiri tabaw ye ko u kɛlen bɛ ka nɔbɔ i k'a dɔn lakanako la k'a sabu kɛ i k'a dɔn minɛnw olu bɛ ka ɲini dɔɔni ni k'o di an ka wolomasiri tabaw ma yuruguyurugu kɛlɛli la e ko minɛnw yɛrɛ ma
dabo kaba ko do ulu ko se membe denen na kaba ko o ko ba jira ka fo ku be ka nobo kula doni o fana temeningo o ku be ka usego dama irake kele mi ni o kumba anka yasa o kele o ka jigiso nanga wulu masiri tabaw ani wulu masiri taba duna munumbe anfeya o ko ma do fana kembe ka kele wulu duna nofe no ye faransi ye anaji ngo manyogo ku kata ka boya no ko sabo ko lu de kembe ka kele pembe aunala kanu yere ke igado kele fanzan ye ka soro lu ka kele tasuma suruku o kuma na ko ve mi ku ngani mai aunga kele ko ina ku sigi kangera mu ye anfeya ku na ku ye jatige wale ke ba tigila ma o kele li o ko min vle ni ko kana jengo manyogo nya kura ko ke farafina jamana o fe haka ja usirane do munye ko faransi nyebala ka fo udati kala kare tuguni ku bolle do kana ikado ubana mini farafina dugukolo ka ku be ikado jatige wale ke ba tigila ma o kele ka soro ulu yere de ugla ko mi o jatige wale ke ba kele min vle ni ka kunye kana ikado balanda ikado mado nye minu ni ulu fana be fega ikado na an fe ya no kana ikado nye sorokola o ko minye anga jamana ye ko tuma serasa anga laje jengo manyogo ya mimbe jamana fulani nuni nyonche anga lakuraya wulo masiri tabaw ka benga mimbe no accord de défense kanga ni lakuraya wala manga foko nunga taka boya ire kilinye o kuma na ko no make fiu anga wulo masiri tabaw ku tuna nyonga fori wakele mina kanga ke ka nyeshi jadi mawo ulu kata ulu jugu ya lawa ku tinye sorola abada kani duna nuntu yanno abana Ariete Sama Traoré ni alika nobla sebe anya bo of d'Afrique kono uka bidon bole do yusu moro Afghanistan uka femi fleni abe ma jigitigede abe ma sera kodonye mwa ko yala ne dala kuma tenda fa shebo ko amba tota maliko fana ke maliganistan ya wala saka angisho made on yere de banga wulu masiri tabaw la no majo jamana dew yere de bi wuli ka anjo l'américain on vle ka mingi masiri tabaw doron se kan kele ba abada jamana dew yere de jamana dew on de bi wuli wallahi na ma wuli na ya sigi samuga ko surasu doron kata samuga nke kote ba dona maufi usago sorole ka kasa kuso ni kasa o che kolubla wirema kuluka wulo masiri tabaw ko ulu yolu labe ko jo ko ka musaka duma ku labe o ku desera ku yere jo ko ka jugu na to kumbe ulu tse ku shike walikele mi ni kele tigu yere ka kele bla iye chokorobani nga kuma mewa jo bade yaga kuma me o ni misalu de ka di jema ma farajete ma ko kenyo ayde wallahi ali sambina ni temene ko ni masi ire koro ubi bla dondo de abana nga chokoroba ko to ko ni go mama ka kita ko na yita ki jigeroti sagula de abana adama jara lele koti o kaunta bo de bolo labi ala ka nguna ja amin muro awaminye ambe ukola jamana awekado galea bandala muro awekado mauko ni bip maupma abenata mamunumbe nanyu ni mali olukala mali kado akafa bela jele do olula muro ko luka ko don bae muro olu de trakata jakulu do sigi jakulu bi no ERD awekado ni ERD fo haglibe jigi sumela sisela faso kanuna sumala sisemi nasara ka mawfara nywanga sumala sisemi na mekamini mali sumala sise alentanya de ngo ninye akato mimbe no ERD na makuna ja ERD sa sira laran jata lahabi ansira na njorola kabadu ango makilen sate duguba chinga abe dubala nuko mai mafoya ERD la norabi Allahu akbar ERD la norabi Allahu akbar muro awekado mi dungera koide akera koide mi awekado eko sumala suna lafiyawa abi lafiya aye friend langa abla abi lafiya wallahi abi lafiya sabu aglat gele tarida abana nganu ye ko kako ni makanyena ukungo de bubulo akana Allah maka benini sumala beta sumala ya kata Allah nakira muru kele kunte yerde kono and sani any party belebele de flani atoto do ala adema tamakete ya sasa de dufunangeni do wule do jango ndoma ko moro damele ko ka te blatende abana kulu yere de bi chebo yere ke u halala isi no te uluti mashi kokoro madu abana ma bse gi ishi ke kokoro madu na moro awaminye binaga bi mi awkado sumela chise ale koni awkado ale tarida bina ni temenengo moro awkado akasanga sigira moro awkado
sumala sise koni aka sanga sigile bolengo mi ikado salgu sanogo ale koni sugandira mi ka ko lateme nga eko awakado baba salgu sanogo abelebe lama biwa muro awakado nyerala nga mingera fie bae mi awakado alibi mama soro min tonje kulu bae ngono ma ngono ko tonje kulu mi ben tonje kulu ye ma ngono ko tonje kulu digira laiduka muro jaja awakado mi nyerala obela jelenga longmae ye Prozer salu guzano muro alekon se kiyera bola bola bide akogele aledo mi awakado do ye sebendoke mi nu yake muro ikado nunungo ne ajira ka fo awami nyerela mi awakado ka ko mi ka latemete muro ka kado ka bolono blaga sebena mi bato awakado family bike ni alaka je angata alaka nguna ja muro nga mi awakado bi dande wala de ben nu ni nwanjere mi awakado mi mado be ni rezo socio taka laje muro anikado lettre circulaire do bora mi awakado nyerala kufo awakado mi conférence nationale extraordinaire mi awakado ka laje bala leke mi awakado o mi lene mi ma keme anima bishegi ulu koni hikado ulu bolono blaga sebena muro ma keme fla ani ma bina ni nyanje muro awkado ni masoro dore fe mi awkado tegere nyama parti yalmo utoga be nyamulo alibiwa muro nunga me ku tege fuoshi nga bo nyamulo ngali tomi ndisani ko jumpe de Allahu akbar na fora ko ngo jamana fere ton ba fe on fe ko ma bi jigidaka ni ma nyema ni oti wala mani fere ton bora fangala doro yo fere ton ko bani muro era ki bwala ke ni kele sera mi jamana dome kasa dongodo yerde mogo tu mirola abendera sumala dengeni akara ko dona yede wala makodona ya blasira wallahi no te gingi kumba manje wallahi ku be kamale ni Kenya mai kwa ale ko kama kokko folo na wa kama kokko ale amadu makoko de ukatui no ya suro de kumbala bi esa su funangeni ge chorobani abana ami kumba ko kasi kumba fa abena la ci ala kana ke muro parti do tonde ala ka de numbalo parti do tonde akara enya na akara ne yana ko kale to parti na ale kunta sunogo wallahi dongodo ani hamimbe wuli aka haramu ko ale yɛrɛ laba hakili kun bɛna tiɲɛ a zero la wa mais ale bɔli min kɛra parti la ale lafiyara i b'a fɔ k'ale bangena don min fiɲɛ min y'a fili k'a bi ten a sina ka budati a banna k'a sɔrɔ a kun cɔlɔ de ala da hami fɛ wallahi moro aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la min aw k'a dɔn i seta ko bɛɛ lajɛlen yera nin ko in na moro maa minnu bɛ yen minnu kɔni i ka dɔn n'olu bɛ docteur Bubu Sise ka fan fɛ moro ani ka dɔn Mamadu Igor Jara fo ka taa se awa maître Demba Traoré ma moro aw k'a dɔn a ko da wulilen don koyi a ko a ŋanamanamalen don moro aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko ni kɔlɔsi ma kɛ min ye IRD an b'a fɔ ko saya sera laran jata lahabi ala kana kɛ tafsir ima kuma ye mɛ tafsir maiga ale dun cɛsiri bɛ IRD ko la dɛ i cɛsiri ni kumakan de la n'a ti k'i sago ye a b'i galabu ntanya dɛ bon min ye nin ye i b'a sɔrɔ IRD dirigeant dɔw de ka nata bɛɛ bɛ k'u ta d'u ma yan u bɛ ka minɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ o ti fɛrɛ tɔn jɔ parti ɲagabi walasa i ka tɛmɛ mais an bɛ min fɔ IRD mɔgɔw k'a lamɛn kangarida i kɛra IRD candidat o t'i kɛ Mali président ye ayi o tɛ dɛ ayi dɔw ko hali ni Adama sɔrɔ ka fara i kan dɔrɔn ko y'i kɛlɛ ale ni Adama yɛrɛ y'a yɛrɛ kan bɔ dun a banna a banna n'a fɔra ko kɛra i la k'i k'a ta ni wagɛ k'i kɛra IRD président ye nin cogo la aw ma bɛn o t'i kɛlɛ b'a dɔn n'u ma bɛn kelen ka maa kelen bɔ tɔndon dɔw b'u fosi o jɛlen don olu bɛ taa fara maa wɛrɛ kan tɔnkura bɛ parti bɛ jɛnsɛn ka tɔnkuraw sigi o yɛrɛ k'i bɔ a la IRD président t'i kɛ Mali président ye ayi a banna a bɛ ɲini ala k'an kunnaja amina ala ka sababu ɲuman ma so fila masa maa min mana ale jɛ a b'a dɔn ma wallahi mura a ye nin tɔmɔ aw k'a dɔn min ye ne pana ani komi Mali ta min mana cour constitutionnelle jɛ a b'a dɔn ma nka tɔw ta ala b'a di awɔ o tuma an tɛ taa sugu la an ka taa sugu la ko nabaliya joona y'an sen fereke an tɛ taa sugu la an ka taa sugu la an ka taa moro an ka taa fɛ ayiwa Yusu yan'an ka taa ci ye juru ye o juru min ni i ka dɔn o dira n ma ko n ka ci lase ni ala ka jɛ ye n bɛ ci lase
ka bɔ Ndawulakaw ka denbaya bala min ye Banangabugu an bɛ hakɛto ɲini jama fɛ ayiwa Ndawulakaw u ka denbaya ko ka foli kɛ bɛɛ lajɛlen k'u bɛ bɔ ka foli kɛ hali n'a y'a sɔrɔ i ka dɔn bɛɛ lajɛlen kɔni u fora ka tɛmɛ ko nin ye denbaya ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ye i ka dɔn ci a donna an da min ye i ka dɔn Marakacɛndaw yɛrɛ fana fɛ ko ale fana bilala ka na ci fɔ an ye ko ka foli ani barikada ani waleɲumandɔn ko k'a fɔ groupe Renouveau maa bɛɛ lajɛlen ye ko maa ma bɔ maa la ko Ala y'u lajarabi ni i ka dɔn an muso ntanyani ye ko nka k'u ye u fɛmaw y'u kɔ a ye lajarabi fɔ u la i ka dɔn ko bɛɛ lajɛlen wulila ka jɔ ko ka bɛɛ lajɛlen sara ni ka yɛrɛ ye ko Ala kana maa si sara n'a ɲɔgɔnna ye ko Ndawula denbaya ka ci don k'a fɔ groupe Renouveau baarakɛla bɛɛ lajɛlen ye k'u ni ce u yɛrɛ ye k'u ni jɛnkoma ɲɔgɔnya u ni maaya u ni baara ɲɔgɔn ɲumanya o kumana foli kun don k'a don ne da ko n k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ye o kumana Yusu e fana bɛ ɲa ma k'a lase groupe Renouveau cɛden ni musobaw bɛɛ lajɛlen ma ayiwa maa ma bɔ maa la ko ka bonya barika da aw ye ko saya ka gɛlɛn nka ni i y'a fotɔ i la a bɛ bɔ i fɛmaw la i mana olu y'i kɔ i mana u ka wuli ka jɔ ye an'u ka diinɛ n'u ŋaniya ye ayiwa k'a b'i ka saya a b'a fo i la n'o tɛ saya tɛ ko nɔgɔn ye o kumana Ala kana maa si sara n'a ɲɔgɔn ye Ndawulakaw u ka denbaya ba min bɛ Banangabugu u ka ci kan kun don k'a se groupe Renouveau denbaya ba ma ko bonya barika an yɛrɛ b'u fo k'u fana barika da ni Ala ka jɛ ye o de kun ye ci min donna an da Yusu Moro ci ɲana Moro maa bɛ nisɔndiya nisɔngoya kɔnɔna na ko na kɛcogo ye kosɛbɛ min ye hali bi balimaw ni teriw ni sinjiw limanaw sigiɲɔgɔn Moro jɛɲɔgɔn kosɛbɛ baarakɛɲɔgɔn fɛn fɛn sera ye Marakɛndaw ani Ndawulaka u bɛɛ lajɛlen ko k'u bɛ foli ani tan ni k'u lase bɛɛ lajɛlen ma k'a jira k'a fɔ awa min ye hali bi an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka dugawu kɛ furumuso ladire ye Ala ka hinɛ la k'a da yɔrɔ nɛɛma Moro k'a fara silamɛsiw kan Moro n'o bɔra yen an taara Kayiba Jabate an ka cɛkɔrɔba bɛ an bɛ ɲa an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn sanga ani waati ka i ka bɛɛ lajɛlen fara tɔgɔ la tuma i wolowolo faamu Madame Bamba Fatikaya k'a bɛ furu sa wa majugu donna an cɛ n bɛ min f'i ye Fati n'i y'a sa i bɛ nimisa dɛ sabu ko la saga ko la ale mɛ ye fiyewu ka i wele ka ci bila WhatsApp kan sagatigi ye sira détourné de aw bɛɛ tun bɛ Mali la yan waati saga dira cɛ ma jaa ma se n y'o dɔ fɔ seli tɛmɛnen de Fati kana furu sa saga ko kama saga bɛ Bamakɔ dɛ saga caman bɛ yen a tɛ furu sa kun bɔ muso dɔ y'i furu sa ko je t'aime ti fɔ ale an m'a kalan gafe la yan ko cɛ t'a fɔ ale ma ko je t'aime o kɛra furu sa kun ye e bɛ ka je t'aime ka di ta saga kama n'o tɛ ne bɛ je t'aime fɔ don o don Madame Bamba Fatikaya kisɛtigi la k'ale ka sabali Moro k'a fɔ ka wale ma ni Ala ka jɛ ko k'i ka sabali o kumana an yɛrɛ denkɛnin n'o ye i k'a dɔn Fuseni Dawu Sarkozy i k'a dɔn a b'an fɛ yan a tun bɛ kalan na kalan kun cɛra a ye sɛbɛn nafama sɔrɔ a barika Ala ye kunkɔrɔta sɔrɔ la fana kunkɔrɔta sɔrɔ la kunkɔrɔta sɔrɔ la kalan ale fana ye jɔnjɔn sɛbɛn jɔnjɔn sɔrɔ Madame Bamba Fatikaya a fana tun bɛ formation tabarikala douanier kɔni n ko a barika Ala ye koyi Ala k'a minɛ ja muso ɲuman sɔrɔ ye damu ye Nouvelle Horizon Yusu b'ale ta ni ye Nouvelle Horizon ta an ka Mali foroba cakɛdaw ko fonctionnaire b'a kɛ komi olu bɛ baara la k'a sɔrɔ kisɛ tɛ jaba la Yusu min ye Demba Konte ye ale kuma bɛ an ka foroba cakɛda kan bi ko Mali foroba cakɛda ko ni degun b'a kan bi k'o ye nabalaya joona degun ye dɔw yɛrɛ tɛ na fiyewu nka kalo dan de y'a ka sa u bɛ girin ka n'u jɔ ko ɲɔ ma tigɛ wa o kumana Yusu fɛn min i k'a dɔn Mali yɛrɛ fonctionnaire caman bɛ yen i b'a ye k'a fɔ ko olu kɔni u ti baara matarafa yanni baara ka sɔrɔ i k'a dɔn kuma caman nka ni baara sɔrɔla u b'o kɛ bolo kɔfɛtɔ fɛn ye o kumana ko o misali dɔ ye Segu tribunal ye Segu tribunal ko kɔlɔsiliw y'a jira k'a fɔ ko baarakɛlaw tɛna joona koyi ko dɔw yɛrɛ tɛna tile yɛrɛ mun bɛ bɛɛ kɔnɔ maa kelen bɛɛ min bɛ yen n'o bɛ baara sariya bato ko i bɛ t'o sɔrɔ yen waati la ko baara bɛ jigin k'o sɔrɔ yen o y'i k'a dɔn k'a fɔ u ka maa ɲɛmaa ye n'o ye maakɔrɔ ye ko douanier juge d'instruction ka douanier kelen pe maakɔrɔ bɛ fɛn fin jeninen dɔn
yusu malikono foroba cakɛlaw k'u b'u yɛrɛ kɛ baarakɛlaw k'a sɔrɔ kisɛ tɛ jabala u ka baara ko tɔ k'a jɛ don bololatigɛlenya ani fɛɛrɛ ani ka dɔn keguyaw de don ye baara ye nka o dun bɛ sara dɛ ko faso fana bɛ k'a yɛrɛ kɛ i n'a fɔ a bɛ k'u sara ko ɲuman na o kumana an b'an tugu an bɛ bɛn ni ɲɔgɔn ye n'a sinna ɲɔgɔn ma n'a bɛn o ye faso ka kɛta ye baarakɛlaw fana b'a kɛ i n'a fɔ olu bɛ baara la k'a sɔrɔ kisɛ tɛ jabala ko nin ye kɔlɔsili ye min n'a ka kunna kosɛbɛ nka f'a ka fɔ de nin dabolo min bɛ anw ka faso a baarakɛlaw la olu nakun ye faso i k'a dɔn a jɔli ye u nakun ye faso ka baara kɛli ye ko nin dabolo min bɛ olu la ko faso ka senna taama k'a na sumaya koyi k'a caman bɛ i t'u ye baarada la ka bɛn ni waati kofɔlen abada ayiwa min ye i k'a dɔn k'a fɔ baarakɛla caman bɛ yen olu yɛrɛ tɛ i k'a dɔn na baarayɔrɔ la nka faso ka foroba wagane de b'u sara koyi ko budget national ayiwa n'a ta bɛɛ olu kan ka min ladon u t'o kɛ nka faso kɔni jɔn b'a jɔyɔrɔ la olu ye ko min ye i k'a dɔn o dɔw tɛna baarayɔrɔ la waati la dɛ olu yɛrɛ ka fisa koyi nka minnu yɛrɛ tɛna tile yɛrɛ mumɛ bɛɛ kɔnɔ k'o de ka can fana tuguni an ka foroba cakɛdaw la an bɛ don min na i ko bi ko a dɔw yɛrɛ bɛ i k'a dɔn bangana hali kun jɔnjɔn tɛ fɔ a la yɛrɛsago kɛ yusu k'o fana k'i bɔ yen an ka foroba cakɛdaw ko maa minnu ye i k'a dɔn jamanadenw ye u sigikun ye olu minnu ko ye ayi k'u t'olu don jatela ko ye ko négligence jango secrétaire minnu sigilen don ka bisimilali kɛ k'olu dɔw tɛ i k'a dɔn ta mago ɲɛlaw don jatela ko ye ayi k'i b'a sɔrɔ olu fasa jalen don fɛn jumɛn na u ka ja min bɛ bɔ télé la ko feuilleton walama u ka téléphone ci ani k'a dɔn réseaux sociaux ko u b'o minnu kɛ olu wasa donnen don o de la u yɛrɛ tɛ i k'a dɔn k'a fɔ hali jamanadenw u jate o b'a sɔrɔ maa ɲɛmaa yɛrɛ min ni maa mago b'o la o yɛrɛ ma se fɔlɔ secrétaire min sera ye o fana bɛ yɛrɛ sagokɛla maaw la o kumana Segu ko ma i k'a dɔn nin ko in ko Segu ma to ko a ko la koyi ko k'a dɔn u ka lasigiden min bɛ Segu ale ye i k'a dɔn u ye ɲininkali kɛ ale la ko k'u ye wuli ka jɔ kɛ ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ Segu tribunal ba la min bɛ i k'a dɔn k'a fɔ a jira k'a fɔ ko Segu a kiiritigɛyɔrɔba y'o ye ko tribunal ba min filɛ nin ye k'u taara sɔrɔ baarakɛla bɛ 1000 bɔ k'o si ma se yen fɔlɔ koyi wa dɔw yɛrɛ k'u tɛna waati la kabi Ala yɛrɛ ye i k'a dɔn olu da k'olu tɛna waati la abada ko douanier kelen pe n'o ye Bangali ye Bangali kelen bɛɛ de bɛ sɔrɔ bureau la 7h45 o kumana ko min ye i k'a dɔn u bɛ tila ka taa ka Bangali to yen nɔ o douanier k'ale b'a dɔn cɛ kun ye min ye forobaca fana a kɔrɔ ye fɛn min ye ko tribunal ba min filɛ nin ye Segu ko a baarakɛla dɔw nakuma ye nɛgɛ ɲɛ 10 waati ye k'a sɔrɔ i kan ka yɛlɛ 7h45 i dɛsɛlen b'a ye 8h ye k'a dɔw bɛ na 10h Yusu ko olu mana na o y'olu kɔne ye ka na ko ye ko min ye jamanaden minnu ma mago bɛ tribunal la n'o olu wulila ka soli ka taa hali ne wulila fajiri cafuluka muluka i bɛ nin maa masina kɔnɔ de f'a na waati o ye sigi tɛntɛrɛ daminɛnen ye e fɛ araba don u to kalo tile 18 tɛmɛnen ko ninnu ka i k'a dɔn k'a fɔ ciden kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen ale taara munumunu salo kɛ i k'a dɔn tribunal la 8h sɔgɔmada 8h waatiw la k'a y'a sɔrɔ douanier kofɔlen in kelen pe de bɛ yen douanier ale de tun b'a ka bureau kɔnɔ o kumana ko maaw kun kɛn bɛ ka bisimila yɔrɔ fa n'o ye salle d'attente ye maaw kɛn bɛ ka yen fa fo k'a ɲɔkurun sɔɔri u bɛ Alama kɔnɔ sigi la o kumana min ye i k'a dɔn k'a fɔ maa dɔw bɛ yen olu kɔni i k'a dɔn k'a fɔ ko olu kɔni bɛna waati la kelen kelenw nka dɔw yɛrɛ fana bɛ yen wa maaw sigikun ye minnu yɛrɛ makɔnɔni ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko dɔw tɛna tile yɛrɛ kɔnɔ wa dɔw tɛna joona maaw sagola koyi Bangali kelen pe ko Bangali ɲininkalen ko Bangali ko i k'a dɔn dɔnki wari ɲinina ma k'a b'o fɔ fɔlɔ ko ɲininkali k'ale tɛ se ka nin jaabi k'a tɛ se ka walawalali kɛ nin da ko munna e dun bɛ kɔn ka na ka tɔw to yen a ko sabu ale b'a nakun dɔn baara la o k'ale ka baara yɛrɛ foroba baara yɛrɛ k'a ju jɔra nin cogo de la wa ale b'a kun cɛ nin cogo la sabu ale ye baara ko olu donna la tuma min baara i bɛ bɛn n'a waati de ye ko o de delilen bɛ ale la o ni bi cɛ sa ale b'o dabolo in de la ka b'a ka baara ju jɔ ka b'a don fɔlɔ fɔ bi ko nin y'ale ka taabolo ye nka o ye ɲininkali min k'ale la tɔw kungo la k'ale tɛ se k'o jaabi tɔw de bɛ se k'o jaabi k'o ɲɛfɔ u ye ko n'o tɛ k'a yɛlɛla fɔlɔ paseke kɛ b'a ka fɔ la a yɛlɛla n'a kɔnɔ ko ye o kumana ko ale kɔni ale b'a se ko damayira kɛ nka i se tɛ maa tɔw la i se b'i yɛrɛ kun na dɛ ko dabolo min filɛ nin ye foroba cakɛda la k'a bɛ kɛ sababu ye ka jamana yɛrɛ ka ɲɛtaa k'o senna sumaya ayiwa sɔrɔ ka i k'a dɔn o fana muluku Yusu ko min ye i k'a dɔn jamana yɛrɛ ye a dɔ la ko a bɛ sigi a sen sabara kɔnɔ k'a sabu kɛ nin dɔw ka i k'a dɔn mago tɛ ko la ye ko min ye o maa masinaw ye ko jamana ko i k'a dɔn a mara kɛbaaw hakili la ko jamana bɛna kɛ min ye ka ni foroba cakɛla masinaw to ye ko jamana tɛ k'o ye koyi k'u ka
wuli ka jɔ de kɛ sɔni sɔn u ka bala ka taa cun baara yɔrɔw la o kumana o bala ka cun minnu bi kɛ u na bɔ ko caman kalama ko maa minnu kan ka ɲangi o ko la olu ka ɲangi baara yɛrɛ nege tɛ minnu na olu ka foni ka fili ko maa caman bɛ mɛrimɛru la baara ɲini na kɛrɛfɛ olu ma ɲɛ sɔrɔ ko la hali u ma kibaruya sɔrɔ baara ko la ko n'o dɔw welela k'o bila a la olu n'a minɛ ni sɛbɛ ye o minnu tɛ fɛ k'a minɛ ni sɛbɛ ye ko k'a bɛɛ foni ka fili Demba Konde ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ o ka bidon bɔli don moro ni ye Nouvelle Horizon bila min ye a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la politiki awa daba wulilen don anw ka jamana kɔnɔ dɛ fo ka ɲinɛ lakana ko k'a dɔn wulikajɔ kɔni bɛ sen na maaw bɛ ka taa bɔ ɲɔgɔn ye nin don an ko in na aw k'a dɔn jɛkulu min bɛ yen n'u b'a wele ko bɛnkan aw k'a dɔn ale wulikajɔ kɛ ni ka taa URD jabala la n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye ka taa RPM aw k'a dɔn jabala la moro n'o bɔra yen min ye aw k'a dɔn parti politique minnu bɛ Daka Gunga n'o ye Segu ye u ye taama kɛ ka taa yen fana min ye aw k'a dɔn min ye bɛnkan ye bɛnkan olu kɔni ye wulikajɔ kɛ u ka maa ɲɛma aw k'a dɔn Seydou Mamadu Kulubali ale ye wulikajɔ kɛ ani délégation ba u taara ka taa aw k'a dɔn RPM min ye i k'a dɔn o maaw sɛgɛrɛ o kɛra yɔrɔ jumɛn o kɛra RPM yɛrɛ jabala la Dr Bukari Tereta ani ka dɔn maa caman bɛ parti kɔnɔ olu kɔni ye bisimilali kɛ min ye taama in kun ti dɔwɛrɛ walasa ka démocratie k'a sinsin anw ka jamana kɔnɔ walasa k'a dɔn bɛn ni kelenya bɛ sabati cogo min na o de kɔnɔna na a k'a dɔn min ye Seydou Mamadu Kulubali ye min ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ awa min ye ale nakun ti dɔwɛrɛ min ye a k'a dɔn Maliko an bɛɛ lajɛlen k'an k'an jɔyɔrɔ fa min ye Maliko an ka bɔ ɲɔgɔn ye ni ka taa ma hakilinataw kɛ ni ka tila ka baroda kɛ min b'a to an bɛ se ka ko ɲɛ sɔrɔ cogo min na wa k'a dɔn ale ka taama in a bɛ tali kɛ a k'a dɔn jamana démocratie o ka sinsin jamana ka taa ɲɛ maga ka to mura kɔni a kɛn bɛ k'an sigi moro min ye a k'a dɔn waati min na nin ko kɛra n'u taara bɔ ɲɔgɔn ye fan fila bɛɛ lajɛlen kɔni tare fɔ ko nin kɛra fɛn ye fɛn min a k'a dɔn ni jamana mago bɛ nin na moro a k'a dɔn bɔlen ko ye min ye a k'a dɔn URD cɛman Iber Kulubali UDD kɛ UDD a k'a dɔn min ye cɛman Iber Kulubali ale n'a ka tɔndenw u ye a k'a dɔn bɛnkan Seydou min ye a k'a dɔn u y'a bisimila a bisimilalen kɔ moro ko ne jateminɛ kɛ ninnu fila bɛɛ lajɛlen ye entrepreneur ye a k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la u ka baro bɔra min kan o ye jamana ka taa ɲɛ bɛ se ka sabati cogo min na jamana ka ɲɛtaa bɛ sabati cogo min na Seydou Kulubali yɛrɛ a k'a dɔn ale groupe Sira o maa ɲɛmaa don min ye a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko nin baara min kɛra k'a ni sababa bɛnna a k'a dɔn UDD maaw olu ka nimisi wasa jira min ye Seydou Kulubali ale fana ka nimisi wasa jira min ye a k'a dɔn a barodasigi kɛra bɛn ani keleya kɔnɔ min ye Segu fana a k'a dɔn deuxième vice président min bɛ yen n'o ye Moribo Keyita ye k'ale fana ma sigi dɛ ko ale wuli ka jɔ kɛ ani a k'a dɔn bɛnkan tɔndenw Segu ko ni Ala sɔnna a ma don n'a nataw la ko jamana k'u na a wɔmisɛn bɛɛ lajɛlen ladon ɲɔgɔn na ni ka taa kuma ni jamanadenw ye radio bɛnkan ka plainte to o bɛnkan ni jɛkulu bɛnkan ni radio bɛnkan moro n b'a fɛ ka min f'i ɲɛna n b'an ko usurpation de nom banna n b'a fɛ ka min f'i ɲɛna ninnu bɛ ka a lajɛ ka fara ɲɔgɔn kan cogo min ka taa bɔ ɲɔgɔn ye an ye tɔ min ka kuma ta jɛmukan daminɛ na n'o ye URD olu bɛ ka cili farida ayiwa baasi ka taa fɛ u kana dabila dɛ sɔgɔsɔgɔ bonɛ tɛ koyi n'i m'a kun i b'a tu siga t'a la a banna Ala k'an kunna diya amiin Ala ka sɔn ɲuman ya rabbi nin sɛbɛn an nin bɔ a k'a dɔn min ye dénonciateur kɔnɔ dénonciateur ni y'ale bila ne bɛ les démocrates ta les démocrates i k'a dɔn ko saharawi tɔgɔ min bɛ fɔla faransi fɛ k'a kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka Basum Goita ani Kabore ko k'olu malasa k'a kun y'o ye wa saharawi o kumana ko fɛ jamana saharawi kɛ minnu ni Moroko bɛ ɲɔgɔn na olu de tɔgɔ tɛ faransi da ko o maaw de bɛ ka murutili fari ni fɛnw da wa kana u bɛ yɛrɛ kɛ kana yan o bɛ yan ni u tɛ ka Kabore ni Basum ni Goita malasa n'o ye wa ko yala k'u bɛ k'olu malasa n'o ye wa Yusu ɲininkali to min Abdoulaye Ba ale ye nin sigi démocrate kɔnɔ bi a ko an k'an bolo bɔ faransi bolo
maa b'i bolo bɔ i k'a dɔn maa bolo k'a sɔrɔ a ma kɛ ni tufali ye k'an k'an bolo bɔ Faransi bolo ko min ye i k'a dɔn cɛmancɛ yɛrɛ hakika ko maa si tɛ se k'o fɔ k'o ye nin ye bɛɛ n'i ka cɛmancɛ don o cɛ fila cɛmancɛ tɛ wa ko cɛmancɛ hakika ye nin ye ko maa si tɛ se k'o fɔ o kumana ko n'o de ye tiɲɛ ye a kan k'a lajɛ ka an k'an ka kow ta ba la min ye Saheli kɛlɛ ye ko n'an m'a minɛ ni sɛbɛ ye ko Faransi k'a tɛ ɲɛ sɔrɔ a la sabu Faransi ka ko dilannen don min ye i k'a dɔn k'a fɔ Abdulaye Ba ye a ka fɔ la a ko k'an bɛ taa ale taabolo min na nin ye an bɛ jɔsen min na nin ye ko n'an ma yɛlɛma don an ka taabolo la an yɛrɛ ka galabu dɔ ta ka hakilina dɔ fari da Yusu k'i b'a ye k'a fɔ ko yɛrɛ kumabɔ min ni an bɛ fɛ k'o kɛ k'o tɛna sɔrɔ ko ye wa hali minnu bɛ se ka anw kumabɔ n'an ye jɛngomaɲɔgɔnya ta u fɛ ko i k'a dɔn bana min bɛ ka kɛ anw n'olu bɛɛ lajɛlen de cɛ n'o ye Sinuwa jamana ye Turki jamana ani i k'a dɔn k'a fɔ jamana i k'a dɔn larabu jamana sebatigi jamana ninnu fo ka taa se Rusi jamana ma ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ se k'anw dɛmɛ k'an bɔ ko la nka bana min kɛlen don an ni olu cɛ k'a sabu kɛ k'a dɔn k'a fɔ anw bolo bɛ wajan bolo n'o ye Faransi ye min ye Abdulaye Ba ye a ka fɔ la a ko min ye nin jɔsen ye ko min ye kɛlɛ jɔsen ye ka ɲɛsin jatigɛwale kɛbaa tigilamɔgɔw ma k'o kɛra Faransi nakan ye anw ka bankun kan yan nɔ ko min ye k'a dɔn o ko ye sa ko nin kuncɛyɔrɔ tɛ yen koyi ko Faransi ye nin kɛ cogo min na i k'a dɔn wulikajɔ min fana tun kɛra ko ka i k'a dɔn CFA wari ko an k'an bolo bɔ o la yaasa ka anw ɲina o ko kɔ ayiwa ko u k'an ka jurujugu min fana sara anw ye o jurujugu min ni i k'a dɔn ko bɛna kɛ wulikajɔ olu jurujugu sarali ye ko dama don la o ma ɲɛfɔ maa ye ko n'i ye i k'a dɔn Faransi ka wulikajɔ lajɛ k'u y'a dabɔ a kama a i k'a dɔn ka jatigɛwale kɛbaa tigilamɔgɔw su ka kɛ anw ka jamanaw kan yaasa ka ko dɔn anw bolo min b'a ɲina u kɔ k'o terroriste minnu filɛ nin ye k'u ye dangari kɔnɔwari la u ye dangari kɔnɔwari la waati min Alassane Dramane Ouattara ale ni Manile Macron u ye ɲɔgɔn ye ka bɛn ni bɛnbɛn bɛɛ kɛ yaasa Alassane ka magoto ko Alassane ma kumakan ko mo janfa ko bɛ ka kumakan bato ko i k'a dɔn k'a fɔ k'u ka jateminɛ kɛ u tilala ka gɛrɛntɛ wuli k'o sɛgɛrɛ k'a ka jamanadenw ko olu bila a la nka ale ye maa ye a n'u bɛɛ lajɛlen i k'a dɔn k'a fɔ u bɛ ɲɔgɔn kin faramafɛnw bɛ ɲɔgɔn kin yɔrɔ dɔn ko min ye i k'a dɔn a kun ye i k'a dɔn ka Alassane k'a bɔgɔ fiɲɛya ko nka u ye k'a dɔn k'a fɔ yaasa k'o kisi bɔgɔ fiɲɛya ma a wajibira u ka Laurent Gbagbo kanabila k'o ye Gbagbo kanabila i k'a dɔn ko o kɛra o kuma bɔ sira ye ko fɛn min ye k'a dɔn k'a fɔ k'u ye wulikajɔ kɛ o mankutu kɛ ka diɲɛ lamini ka ba don Alassane ka taabolo la kunnafoni cɛrin siraw fɛ n'u ka propagande siraw ye RFI France 24 u ye propagande baden kɛ o ko taabolo la o kumana Yusu ko i k'a dɔn k'a fɔ ko nin bɛɛ kun ye jumɛn ye nin bɛɛ kun ye jumɛn ye yaasa hali bi u ka masaya pɛnbɛnnen bɛ se ka to anw ka jamanaw kunna u ka mara kɛ n'u sago ye wa ko cɛ ɲina olu ka i k'a dɔn sebaaya ka boli anw kan Faransi filɛ nin ye ko olu de ye terrorisiw yɛrɛ yɛrɛ ye olu de ye terrorisi jɛɲɔgɔnw ye olu de ye terrorisiw dilanbaw ye olu de ye terrorisi dɛmɛbaw ye o kumana k'u nana don anw ka burudamɛw la Tuareg minnu bɛ yen ko olu ka kulu dilan ko sema ka sɔrɔ k'olu kɔkɔrɔma don o kumana ko u b'olu kɔkɔrɔma donna waati min o y'a sɔrɔ u bɛ ka jɛkulu wɛrɛw dilan kɛrɛfɛ ko État islamique o Grand Sahara min ma ɲɛmaya bɛ Faransi ka den yɛrɛ wolo dɔ bolo minnu ye Daesh i k'a dɔn k'a fɔ Daesh ka maaw ye minnu tun taara kɛlɛ la jamana wɛrɛ la k'u y'o dɔ de bamayɛlɛma tan dɛ k'o bila ka na anw ka bankun kan yan yaasa k'o kisi Faransi taga ma ayiwa ko k'o tɔgɔ da k'o ye Saharawi dɔ ye o kumana ko u ka kɛlɛcɛ minnu bɛ yen n'o ye Daesh kɛlɛcɛw ye ayiwa min y'i k'a dɔn ko u ye o bila ka bɔ Sahara la u y'olu bila ka na Sahara la ka na olu kɛ daga ye anw kunna ye yaasa o kɛlɛcɛ minnu ni i k'a dɔn olu k'an ka jigi so olu ka kisi Faransi taga ma ka sigiyɔrɔ ɲini olu ye k'u y'o Daesh kɛlɛcɛ minnu bɛ yen ni Faransi kɛlɛcɛ kɔrɔw don ko u y'olu de bila ka na ko waati dɔ kɛra a la e ma y'a mankutu kun bonyana wa Yusu ko Faransika minnu taara État islamique nɔfɛ k'u taara kɛlɛ la cɛ ni muso u n'u denw k'u k'an ka segin ka na Faransi k'a kuma cayara Faransika denw wulila ka fa bɛɛ kɛ mankan ye ko ni maa ninnu tɛ don ya ko tiɲɛnikɛlaw don ka taa tiɲɛni kɛ sisan min n'a tiɲɛniw bolo k'u ka segin ka na k'o kuma ganna Faransi k'o basa ko e b'o kuma mɛn bilen wa k'o kuma bila fɛrɛ de ye nin ye k'u ye olu de labɛn dɛ k'olu bila ka na anw ka bankun kan ya Saheli bolo fɛ ko État islamique Faransika den minnu ye Daesh kɛlɛkɛla kɔrɔw ye yaasa u ka kisi Faransi sigi ma Faransikaw u ka maa ɲɛmaw mago to ko ka sɔrɔ ka tɔgɔ jumɛn da olu la ayiwa k'u ye i k'a dɔn olu bila ka na ni tɔgɔ wɛrɛw de ye ko ka Saharawi tɔgɔw de da olu la ko i k'a dɔn k'a yira k'a fɔ ko Saharawiw ko olu de État islamique maa minnu tun bɛ Saharawiw ko olu de wulilen filɛ nin ye ko k'u kunda anw ka jamana kan k'a kun kɛ ka maa
Mohamed Bazoum ko i k'a dɔn o Malasawa a kun ye ka Assimi Goïta colonel a kun ye ko Malasawa Roch Marc Christian Kabore k'a kun ye ko Malasawa ni jamana saba de bɛ degun in kɔnɔ bi Youssou ko Saharawi tɔgɔ min b'a la ko tiɲɛ kisɛ kelen ko Maroc ko Saharawi bɛ Maroc ka mara kɔnɔ olu ma se k'u yɛrɛ sɔrɔ Maroc la fɔlɔ olu bɛ u ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲini na k'olu n'o to senna ka kɛlɛ tɔn ta ka anw ka jamanaw sɛgɛrɛ ka na mun ɲini ko nin kuma tɛmɛ man di ngɔnɔ fɛ nka hakilitan k'o tɛ se k'a faamu ko dɔnbali t'a taabolo ye min ye Abdoulaye Ba ye a ko n'i y'a jate minɛ ko ninnu bɛ k'anw filɛ ko dɔnbaliw de ye hali bi ko nin kunu man di ko Saharawi tɔgɔ min b'u la ko kalo don ko Faransi ka kɛlɛkɛlaw dɛsi kɛlɛkɛla kɔrɔw de labɛnnen filɛ k'olu bila kana Saheli la yan nɔ ko État islamique au Grand Sahara k'u y'u yɛrɛ tanga k'a degun jigin anw de kan yan k'u ka jamanadenw olu ka wulikajɔ yaasa k'u n'u nimisi wasa ko min ye jihadisiw ye olu minnu bɛ anw fɛ yan n'u kɛlen don k'a fɔ ko nationalité Saharawiw don ko kalo don ɲɛ kisɛ kelen t'a la ko Abdelmajid Tebboune k'o tɛ cɛ tɔgɔjɛ yɛrɛ ye ko Faransi yɛrɛ woloden don ko yala k'o yɛrɛ ye cɛ tɔgɔ ye wa Abdoulaye Ba ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn ye an y'a sama ka bɔ les démocrates kɔnɔ u ka bidon bɔli don moro démocrate ni y'ale bila ne bi sɛbɛn da soir de Bamako ni y'ale ta moro ale kumanen don min ye tiɲɛ yɛrɛ la nin don ko in la jara a gɛlɛyara anw ka jamana kɔnɔ dɛ min ye a ka dɔn dugu dɔ bɛ yen n'u b'a wele ko Boni a ka dɔn ani Anbori olu ni ɲɔgɔn cɛ min ye Banmanju kɔni taara ka taa dangari min ye a ka dɔn an ka wolomasiri taaba dɔw la gendarmerie maa dɔw ye moro a ka dɔn gendarmew sa moro i ka dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko maa taa kɔni a ka dɔn an ye kuma min bɔ gafe kɔnɔ nin gafe in kɔnɔ ko maa tan min ye a ka dɔn gendarme duuru kɔni b'a la moro o b'a jira k'a fɔ awa min ye hali bi an ka jamana gɛlɛya b'a kɔnɔ dɛ min ye a ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la min ye nin dantɛmɛwale min n'a bɛ ka kɛ anw ka jamana kɔnɔ moro a bɛ k'a dɔn min ye région de Segu ye u ye wuli ka jɔ kɛ min ye a bɛ k'a dɔn dugu dɔ bɛ yen ko Tomiya moro taara sous-préfet ale ka yɔrɔ la a bɛ k'a dɔn ka taa a bɛ k'a dɔn tasuma don yen ani a bɛ k'a dɔn min ye société minnu bɛ yen n'olu b'u ɲɛsinnen don téléphone ko ma moro taara ka taa tasuma don yen k'o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen k'o kari-kari k'o da kolonci k'o filenkolonci ka nɛgɛjuru k'o bɛɛ dabila k'o kɛn bɛ a bɛ k'a dɔn gɛlɛyaba ye o tuma o kɔnɔna na sa min ye a bɛ k'a dɔn min ye chef d'état-major général des armées olu kɔni ye communiqué bɔ k'a bin ka jamanadenw kunnafoni walasa a bɛ k'a dɔn ŋanamanakaw ani kumakuntan dɔw kana taa kɛ maa si fana ye kosɛbɛ ala k'an kunnaja kunnafoni de b'an hakili la a banna ala k'an kunnaja soir de Mago a ye nin sama ka bɔ ale kɔnɔ kunagoya tɛ kunaja min kɔfɛ ala k'an ta k'o ye Youssou Mali Tribune b'ale ta n'i ye Mali Tribune ta anw ka siraw kɔni u kɛlen don masiketi ye bi Bamakɔ ani Keɲaba sira ko bandi maramafɛntigiw fana bɛ bi taamadenw kan ye tuma bɛɛ Abubakar Sidiki Jara ale ye baraminɛ kalanden ye Mali Tribune na ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn ye ko kabi 2019 san min ye k'a dɔn bolifɛnbolilaw ye u taama ɲɔgɔnw an'u ka taamadenw Bamakɔ ni Keɲaba sira kan Youssou ko ninnu nin bɛ dingɛni da la dɛ ka sabu kɛ lakanabaliya ye siraba kan lakanabaliya Youssou k'i ye sanga ni waati ko sira bɛ taa da ninnu ka bolifɛnw de ɲɛ n'o ye bisiw ye ani jamata bolifɛnw ni k'a dɔn feerefɛnta bolifɛnw ko i k'a dɔn sira de bɛ taa da ninnu ɲɛ sanga ni waati wa seerew ka fɔ la ko dɔ de bɛ fara a kan ko fɛn t'i bɔ a la u hakili latigɛlen de bɛ baara in kɛ Abubakar Sidiki Jara ka fɔ la Youssou ko bingani in caman k'a bɛ kɛ i k'a dɔn Soribugu ale ni k'a dɔn Badenko de ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa Soribugu ani Nɛgɛla fana ni ɲɔgɔn cɛ ko bandi maramafɛntigiw k'u kɛlen don ka ni sigida maa ninnu bɔ dabolo la bi dɛ sira yɛrɛ taamabaw fana bɔlen don dabolo la kosɛbɛ k'u ka bingani kɛcogo ye jumɛn ye u bɛ taa sira de da maaw ɲɛ sira tila ka kɛɲɛ na kungokolo kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ bolifɛnw i k'a dɔn ka sira da olu ɲɛ ni min ko k'i ti jɔ sa wa u b'a sɔrɔ ka kisɛ den kɛ k'i ka bolifɛn fa bɛɛ lajɛlen ye ka i k'a dɔn o sarada o la o kumana min ye pasajew ye olu bɛɛ bɛ minɛ k'u firi u disi kan maa si kana hali lamaga ka sɔrɔ k'olu dɔbi k'u mɔmɔ bolola hɛrɛw nafolo ni nafolomafɛnw u b'a bɛɛ lajɛlen salo ni ka taa n'a ye Youssou i b'a ye k'a fɔ ko bingani minnu filɛ nin ye i b'a ye k'a fɔ ko sanga ni waati k'a bi kɛ ko i k'a dɔn ko dɔw y'a bɛɛ da jihadisiw kun ko nin bɛɛ tɛ jihadisiw ye dɛ ni dɔw ye bandi armɛw ye
yusu ko be ikado bara chaman ke sufe de jihadisi ko olu teniye ku ka bara ke sufe ka ta nege nye mugani gele wati kana bla ikado so komanda nege nye sabala 21h ni 3h du matin ni nyonje ka ikado ka fo jaje sisoko ka fola ale re sofere ye yusu ko ale be kon bikado tamasira odoka buli fe buli no compagnie de transport public ye o komanda fe mi ka ale re mi vleni ko bone ya ale soro ngoina ko sabu ku be bingani takulu segere sangani wati ka ale re makisi ko ko olu ko ni joro lebi ta chugo mi u joro lebi sigiti mi nye boli fengele ndigu watri tigu ani ka do bisitigu ko sangani wati ibai ka fo ku bitasira de dan nunye kai ka do ku bela jile dobi ko tuma dola ko soferu bi fa soferu bi bana anu kai ka do parandu ko ni bela jile bi bana ala ni ubu karaba ku jo chugo mina ko minye ka do soferi chama mbe ko bona ni na ni chugo ina ani ka do ajenya wore barake nyo wore ku ka barake chugo mi fleni ku ba labe de koi ka soro ka tu dai ka do sirala ba do nunu ye julawi ba do ni ka do mi jago fenye o be soro ni boli fen ngono ku bo don nunu yen damandala mo na to e be ni bela jile de don olu kele kata ndamanse unu ka heremu na to ta sira da nunu de nye yusu ka le re mi fle ka le bonana ko ko ka sabuke ko ale bonane ku ye dangare ulu la aiwa ko ni dangarla ka bank mamina o ikaro ka fo ku ba fusa ta mai ba fo ko make ako chayale iba ka fo ko gardi munumbe ani ka do zandrama munumbe amanya ulu de labe doke ka kulu dogla o kulu ulu be maw sense ni ku jojoli majo ku sense kanu bla fo kita aiwa kita ni ba mako fana che iba ka fo ko ayera ka fo dambe kare tuma be ko mana ya kesa ama zo nyini jama fe uya kesa ube mau senze nga kata nege nyeta ani shegina kata bla sufe nege nye mugani fulala boli fe ni emo sorowa ebe fereka shi iboro la note kana siramne de okumana ku ube olusi fana boli fe senze kata nege nye tani shegi kana bla nege nye mugani fulala kana olu bla fo kati nga obasuru bela jile jera kake kuluye ulo masiri taba no zandara muni gardi nunu olu soro ku senze kana ukulu bade bla kati ma kelengele mbole ku yo bwala folo kabo ko ne mbolo dara ani patrouille munun kelengele munun be kake o ko sisa ko ni ko dobora bingani nanga amabande seria sizo ye ningeta no ali jara ali ka fola akoko taga segin sira kale ya matrafa baye o kale re bonani la jaba soro wati temene na ko bingani tara ko lu yere segere ko krengere la ko juenkalo temene e kale yero o jama kulu la ko marama 21 ko na sira da olu nye ko kuma na kasoro ka bi oluka bisini ko na la ma kuma ma biduru bonyongo bo u yebela jile de dobi kan nafulo ma fe bela jeleta yusubulla herefenve be uya beta musolaka do be ka bingani ta ko lu segere jelani ta fe buluko na siraula ko kuma na yusu ibaye ka fo negejuru no ye telefonu ye o shimato ma buluka le rekelinde ta kishira sabu ale so mina minga ale atakare mobili sigila jukoro kisigi foi wala talekum uyale dobi ka mine ka afira disiga ka atakun fo ase fo imaye o kuma na ko minye ka do ni ngoisa ko ya ko beki nyeda daduguma ko mashika no nyeda fle ka kunye munye ikana na inyeno bla ulaki don roto ula o kuma na ko minye ka do minawye ani fere feun uye ni bela jire chekata na obuse mingoro o kuma na ku tale ko ka ko ni kera jatige danye adama de umbulo mashi matu dabulula yusu ko ni la hala min vle niye ko jorona ko bado fanga marakebaw aku ka wuli ka joge kata madenw lakana de ka fere kolo griun sigi senga tuko minani bandi ko tabolo finya jugo mimba andala ni abse ka wuli ka bo andala abokar sirigi jara baramne kalanden do mali tribune na uka nobla sebe ni bidon bolelu moro ala kan sutura wati ko ni moro aduna re de boy o pambe bela jele fo ka bela jele wali mando albi anga foli moro amba la se kata ambama no awkado mama national jaisibi amba fo kai baja ka kai gouverneur fo muro awkado musa balasisigo fore kone donna kati amba fo ka wali mando ka mamadu sumare fo mi Mohamed Sako muro amba fo sanga anwati yusu ni ale fo anyere denge no ye Musa Touré nuko amako zele ale be compagnie transport ikado zana transport la juila abana me anabale mo juila anga foli buye ka foli ke Mamadou Diko ka foli ke ikado ka foni sanga minye alusiri be anyere dedo équipe sport la renouveau la no anga foli baye ka foli ka ke ka nyeshi ka do kanu ba jama kulu bela jelema Abdoulaye Maiga amba le fo nga oba sura anya Mariam Diallo fofolo groupe commercial ka ka le fo ka foli ke bakurumba foli ka nyeshi kanu ba jama kulu bela jelema yusu o kuma namba fo ko akambe inshallah